Kada Mathieu Miller, l'Amérique ko kan ko kotigi so ka kuma la temela ka kuma kanka. Wagner be kanga dibibla aka maramafɛnw san ni siraw la ka taa Ukraine jamana kɛlɛ kɛ n'a ye ni barakɛ ɲɔgɔnya be ani jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛla la dunuya kɔnɔna la ka dɛmɛ ɲi. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko Wagner be kanga laɲini kɛ ko ka kɛlɛkɛminɛnw san ka u bila ka taa Rusi jamana boloma dɛmɛ n'a ye. Awa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ninnu bena latɛmɛ Mali jamana de fɛ ni papier yurukulenw ye. L'Amérique ko kan ko kotigi so ka kuma la tɛmɛla ka jaabili diw la kunnafoni sɛnsɛla dɔw ma olu kɛlen ka a ɲininga a taabolo kan. A y'a yira k'a fɔ ko laseli dɔw bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Wagner ye laɲini kɛ ka sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminɛn san kɔkan maramafɛn feerela dɔw fɛ ne ka u latɛmɛ ka taa n'u ye Rusi jamana na Mali jamana fɛ. Mathieu Miller seginna ka sɛbɛntiyali kɛ a kan k'a fɔ k'u ma seereya laseli kan foyi sɔrɔ min bɛ a yira k'a fɔ ko taabolo nin waliyara ko nka k'u kɛlen bɛ ko ka koɲa bila kɔlɔsiliba de kɔnɔna na. Nin ye a tile damadɔ ye l'Amérique ka lasigiden min bɛ Afrique du Sud jamana kan Ruben Bridgetti tun ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko décembre kalo tɛmɛnen na ko Rusiw jamana ka sisikulunba dɔ taara jɔ Cap dugu da la ne ka tila tile damadɔ kɔfɛ ka a kunda Rusi jamana kan a falen b'a maramafɛnw na. O ɲiningali kɛlen Afrique du Sud jamana kuntigi Cyril Ramaphosa la ale ma an ngalontigiya dɛ nka a ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛliba kɛ a taabolo kan.